Senegal jamana ka Ousmane Sonko ale ka ɲangili kɔfɛ ni san 2 kasoladon ye mankan dɔw wulila o senfɛ maa 9 olu bɔnɛla u ni na. Mali kɔnɔna la carte d'électeur biométrique o million 9 o dilanna référendum o kalafili hukumu kɔnɔna la. Référendum ko hukumu kɔnɔna la observateur olu kɔni kamana fililen don kalafili a kɛko ɲuman hukumu kɔnɔna la. Ale ni Somajep olu ka magasin kɔni bɛ Dar Salam commune 3 kɔnɔna la. Zone dɔ ale kɔni a baarakɛɲɔgɔn maa 6 olu kɔni minɛla o minɛnw feereli la. An balimaw an bɛna ni kibaruya ninnu walanwalaw ye aw ka bidon kibaru kɛnɛ kan. An ka bi kibaruya fɔlɔ o kɔni bɛ tali kɛ Senegal jamana kan. Ousmane Sonko ɲangili bere min kɔni dala ale kunna ni o ye san 2 kasoladon ye. O latigɛlen kɔfɛ mankan minnu kɔni wulila o sababuya la maa 9 olu bɔnɛla u ni na. Kibaruya min sera ma olu kɔni a yɛrɛ ka fɔ alamisa don juin kalo tile fɔlɔ Ousmane Sonko ale kɔni nɔfɛmɔgɔw olu kɔni caman bɔra ka u ka dusumakasa kɔni yɛrɛ ka sababuya kɛ ko ɲangili bere min kɔni taara ka da kunna ni o ye san 2 kaso ye. K'aw ladɔnna ka fɔ ko Ousmane Sonko ko ale kɔni de ye Senegal jamana kan ye fanga sinamatɔnba ɲɛma ye ni o ye Pastef ye. Ko wa ale yɛrɛ kɔni ka laɲini kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni ka kalafili minnu kɔni bɛna ale san 2024 kɔnɔna la ka se k'a kan bɔ o nɔfɛ. Ousmane Sonko ale kɔni ɲangili ye kiiri tigilamɔgɔw fɛ nin cogoya la ale kɔni nɔfɛmɔgɔw olu kɔni m'a bila daga gɛlɛn da la sabula olu kɔni ye a ye ka fɔ ko nin bɛɛ lajɛlen kɔni ye fɛɛrɛ kɔni ye jamana ɲɛmɔgɔw fɛ walasa ka se ka Ousmane Sonko k'a bali k'a kanabɔ kalafili nata in na. O de kɔni kɛra sababu ye mankan kɔni wulila Senegal jamana yen dugu caman kɔnɔna la. O hukumu kɔnɔna la alamisa tile binnen Senegal jamana olu ka ministre de l'intérieur Antoine Félix Diome ale kɔni bɔra ka bɛɛ lajɛlen kɔni ladɔnnaya tile kɔni kibaruyaw la. Ale ka laseli ninnu kɔnɔna la a kɔni a yɛrɛ ka fɔ ko Senegal jamana caman kɔnɔna ko wulikajɔw kɔni kɛra yen nɔ ko ga Dakar ale ni Ziguinchor ko olu kɔni de ye tiɲɛli barika bonya la fo ka taa se forobaminɛw ma ale ni kɛnyɛrɛ mɔgɔw olu yɛrɛ kɔni ka minɛw ko tiɲɛli kɔni barika bonya la ko wa o yɛrɛ fɛnɛ kɔfɛ ko maa 9 ɲɔgɔnna olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɔnɛla u ni na. Hali bi Senegal ministre de l'intérieur ka fɔ la ko walasa ka se ka bɛɛ lajɛlen kɔni lakanda ko application dɔw kɔni bɛ yen nɔ ko u ye olu kɔni tigɛ ni a yɛrɛla ka fɔ ko o application ne kɔni fɛnɛ b'a to mɔgɔw kɔni bɛ se ka kunnafoniyaw kɔni tila teliya la u ni ɲɔgɔn cɛ. U yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye jamana ɲɛmɔgɔ ale kɔni ka parti politique jɛkulu ye olu kɔni bɔra ka yɛrɛ ka fɔ ko nin kiiritigɛ min kɔni kɛra ko a kɔni kɛra a kɛcogoya la wa u tilala fɛnɛ ni ka kiiritigɛlaw kɔni fo u ka kiiritigɛ ko ɲuman na wa fɛnɛ u tilala ka kangarimada fɛnɛ kɛ tuguni ko maa minnu kɔni bɛ yen nɔ ni olu kɔni ka wulikajɔw kɔni cayalen don ko wa fɛnɛ ni u kɔni bɛ fɛ ka dugudenw kɔni bila ɲɔgɔn na ko olu kɔni ka u janto u kɔni bɛ ka baara min kɛ ko u ka o dabila ko u kana jamanadenw ka olu kɔni labɔ ka di fagali ma. Kibaruya wɛrɛ man bolo ka da kulo kan o de ye carte d'électeur biométrique o million 9 olu kɔni dilanna walasa référendum o kalafili kɔni bɛ se ka kɛ a ɲɛma. Kibaruya minnu sera ma olu kɔni ye a yɛrɛ ka fɔ autorité indépendante des élections ni o ɲɛma o kɔni ye Mustafa Cissé ale kɔni ye lajɛrɛ dɔ kɔni kɛ kunu alamisa don ka bɛɛ lajɛlen kɔni ladɔnnaya ka fɔ ko carte d'électeur biométrique ko o kɔni ɲɔgɔnna million 9 ko o dilanna walasa kalafili o kɔni bɛ se ka kɛ a ɲɛma. Wa o tɛmɛlen yɛrɛ fɛnɛ kɔfɛ o don kelen yɛrɛ kɔni fɛnɛ la ko ani société civile ni o ye fasoden jɛkulu ye olu ale ni parti politique jɛkulu caman ko ani olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye ɲɔgɔn ye ko ni ɲɔgɔn ye ninnu kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ ka ɲɛfɔli kɛ olu ɲɛna walasa u ka u hakili latigɛ référendum ale kɔni labɛnw ko la sabula u ye a yɛrɛ ka fɔ ko olu kɔni pɛrɛlen don ko carte biométrique minnu kɔni hakɛya fɔlen filɛ ni o ye million 9 ye ko nin bɛɛ lajɛlen kɔni tilaliw bɛ sen na kan ko fan caman kɔni de bɛ yen nɔ olu kɔni ka carte biométrique olu kɔni bɛ sira kan ka se u seyɔrɔw la. Ejema ni o ye Mustafa Cissé ale kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ ko carte biométrique ko u mise à jour kɔni kɛra sababu ye ni ka se k'a dɔn muso hakɛya minnu olu kɔni bɛna kalafili kɛ ale ni cɛ hakɛya min bɛna kɛ ale ni fɛnɛ centre hakɛya min kɔni fɛnɛ kan ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko mɔgɔ million 8 ale ni 466 ni dɔɔni ko olu de bɛna kalafili kɛ ko o kɔnɔna la fɛnɛ cɛ million 4 ale ni 391 olu bɛna ye kalafili la ale ni muso million 4 ale buruburuni ko olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛna ye nin kalafili na o hukumu kɔnɔna la centre 13 ale ni 240 olu bolodalen don ni o kɛra sababu ye ka bureau de vote 24 ale ni 416 ka olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛ ko nin bɛɛ lajɛlen kɔni kun ye walasa ka yɛrɛ ka fɔ ko olu kɔni ka jatew kɔnɔna la ko kalafili ko a kɔni bɛ se ka kɛ ka sɔrɔ gɛlɛya ma y'a la. Hali bi Mustafa ale kɔni a yɛrɛ ka fɔ ko olu kɔni hakilila tigɛlen don ko sabula ko kalafili a kɔni kan ka kɛ ni minɛn minnu ye ko olu kɔni bɛ bolo kɔrɔ ko o yɛrɛ fɛnɛ kɔfɛ ko liste électorale ko olu kɔni ɲɛnabɔla fo ka taa se bureau de vote olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ listiw ma ko nin bɛɛ lajɛlen kɔni kɔfɛ olu kɔni bɛ se k'a yɛrɛ ka fɔ ko référendum ko a organisation ko a ko kɔni nɔgɔyala
kuma kuncɛla k'aw hakilila jigi k'a fɔ ko juin kalo tile 18 ko maliden ba million ale nin kɔ ko olu kɔni de bɛna u hakilina di projet de nouvelle constitution o ko min bɛ sen na ni n'o y'a sɔrɔ constitution ale kɔni bɛ se ka falen ni o ye wiye ale ni constitution ni ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ tɛ se ka falen ni o ye nɔ ye ko bɛɛ lajɛlen kɔni dama ka kan ka i hakilina di nin ko in kɔni na kɛrɛnkɛrɛnnenya la mali finitigi ko olu kɔni ta bɛna kɛ juin kalo tile 11 ni o yɛrɛ kɔni sababu tɛ dɔ yɛrɛ ko walasa cogoya min na juin kalo tile 19 ta finitigilakaw olu kɔni bɛ se ka cari jamana kɔni fan bɛɛ walasa ka se ka kalafililaw ka olu kɔni lakana kalafili o kɔni ka kɛ a ɲuman na ka un brigade de recherche fintigilakaw olu kɔni ye zone dɔw minɛ ni ninnu kɔni kun ka baara ɲɛsilen don SOMAGEP o magasin ka to ka o minɛnw suɲɛ kibaruya min sera ma olu kɔni de a yɛrɛ ka fɔ ko ni waati laban ninnu kɔni na a kɔni kun yiralen don k'a fɔ ko minɛnw kɔni kun bɛ ka tunu kosɛbɛ SOMAGEP ale kɔni magasin kɔnɔ mun kɔni bɛ Dar Salam commune 3 kɔnɔna la ni jateminɛ ninnu kɔni kɛlen ka caya u ka gardien kɔni fɛ o kɔni ye kibaruya kɔni lase a sanfɛmɔgɔw olu kɔni ye fɛɛrɛ kɔni sigi o la sisan nɔ ka se ka jateminɛw kɔni kɛ walasa u kɔni bɛ se ka u ka zone minɛ cogoya min na mais kalo tile 25 o sufɛ ko ni magasin kɔni koko kɔfɛlaw kɔni na jateminɛw kɔni a yɛrɛ k'a fɔ ko sikana mɔgɔ dɔw kɔni jɔlen bɛ yen nɔ sɛgɛsɛgɛliw kɔni kɔfɛ u kɔni a yɛrɛ k'a fɔ ko wotorotigi dɔ kɔni kun don ni mɔgɔ ninnu kɔni kun ye maa 3 ye u kɔni kun bɛ ka don SOMAGEP ye magasin kɔni kɔnɔ ni ka minɛn dɔw kɔni nabɔ ni zone ninnu kɔni sigalen k'a fɔ ko maa kɔni bɔra u kalama fila olu kɔni kɔnna ka boli ni olu kɔni taara ka maa kelen kɔni to yen nɔ ni tɛgɛ sera ka da o zone kelen kan nin cogoya la o kɛlen u kɔni taara ni o ye kan 1 kɔnɔna o ka sɛgɛsɛgɛliw de kɔnɔna la o kɔni sera ka maa wɛrɛw kɔni yɔrɔ fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ feere kɛ minnu ma o sababuya la kan 1 finitigilakaw olu kɔni fɛnɛ ye u ka labɛnw sabati ni ka taa o maa 6 ninnu ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni minɛ nka k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko zone tɔ 2 dɔ ninnu ko olu kɔni ma minɛ fɔlɔ nka hali bi sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na walasa ka se ka tɛgɛ da o zone 2 bolilen ninnu kan ale ni maa wɛrɛ minnu kɔni fɛnɛ bɛ yen nɔ ni olu bɛ jɛ ka ni baarakolo ninnu kɔni kɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko kabini mɛ kalo tile 30 zone kɔni minɛla ale ni a kun bɛ feere kɛ maa 6 minnu kɔni ma ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ kaso kɔnɔ kibaruya wɛrɛ mana bɔ o kɔfɛ an b'o da o tulo kan kunnafoni kuncɛ la kibaruya wɛrɛ man bolo ka da tulo kan o de ye juin kalo tile 18 o ye référendum ko in kun kan observateur olu kɔni kamana fililen don ni kalafili a kuncɛko ɲuman na k'aw ladɔnniya k'a fɔ observateur olu kɔni ka kibaruya laban na olu kɔni a yɛrɛ k'a fɔ ko olu kɔni ma u ka accréditation sɔrɔ ko ni i dun ye a ta k'a lajɛ ko campagne ko o bɛna daminɛ ni juin kalo daminɛ in na ko observateur dama min kɔni kan ka campagne ka o kɔni observer ko o ye maa 75 ye ko wa o kɔfɛ kalafili yɛrɛ kɔni fɛnɛ don na ko observateur ba 3 ɲɔgɔn na ko olu kɔni ne kan ka bila terrain kɔni kan walasa ka se ka kalafili ka o kɔni jateminɛw kɔni kɛ o waati kelen na jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni a yɛrɛ k'a fɔ conseil des ministres senfɛ ko olu kɔni ka labɛnw bɛɛ lajɛlen kɔni sabati la mun kɔni ye référendum ko in ye ko mun kɔni ye mali cercle dɔw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tombouctou, Mopti, Direy, Burem, Ansongo, Koro, ale ni Bajankara ko olu kɔni ka kalafili minɛnw ko olu kɔni bɛ sira kan ka tagalen ko wa o kɔfɛ mission diplomatique ale ni consulat ko olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ka minɛnw kɔni dira u ma an balimaw ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da tulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw kan